Yalkoué, ni affaire te Mali qui l'a fait blé. A kera djebe, ode ato nyatabi. Munango magma yem faye. E ne yoromi. Agent mounou yen nabo SE kono. Nou yem black à 365 pompes. En clalanye boroke ou yeteja, ou secrétaire. Comme rasbach ambitieux à mena. Ninte surasi kapmae, nintanketi kapmae, mais on est entre jeunes. On est entre frères. Konyi galameli dabla wati do kada depuis 2 minaida dona Isaac Sidibeka dossier la fait ABC Borani Mounye. Ko hali no sur akera ambaraya dineni dambe ni fendo be kitafo. Nguma ngawe mufa oye tienfo. De part do fo kasi bila. Ite moka fin suku do menda. Tout à fait. O de kamali colonel Djaouka ko kele et je disons Alpha Yata kele. Ou sera mango non. Denw b'a bolo musow b'a bolo cɛ do ne cɛ ye n da tɛ don fɛn dɔ la a man ɲi Wage ta pareil par principe je les ai jamais vus dans la vie a kɛra minnu na hali ma sɔn n'u ka ɲɔgɔn ye mɔgɔ min b'i ladi i nin don ils m'ont donné beaucoup d'autres conseils comme partout i komi an fa min bɔra Canada ka mobili ta fo kana sɔrɔ Philadelphie a ko nana fie dɔrɔn i ka kuma bɛɛ la kana puru fɔ bilen yakili b'a la ya je me rappelle bien oui mɔgɔ t'i yɛrɛ dɔn mɔgɔ min bɛ taa kangari da ye o de b'i fɛ je dis je vous en remercie c'est pourquoi je dis à tous les gens de CDR 90% des membres de la sécurité d'État du camp 1 de la garde de la police à Beyara Spachi gardi policier Sorasu en fin paix, à 90% paix, c'est des frères spirituels et idéologiques. Nous me ordre du loup de l'eau. Quand on a fait là, je dis merci les frères. Magma, ni ne faille d'imsenia ke Dieu. Une famille est namo, n'a chokoroba dans les mêmes munga. Moquette d'infolo, Ablaï Djadje Bachili ou des namo. Jusqu'à 15 ans, je ne savais pas que mon père était Mohamed Ali. Avec mon père Sedou, Djara Adjo, Magma connaît toute ma famille, c'est mon père. Aïe Saria m'a proposé à quoi aller boulot, pension kaye ka dit, assemblée président Koroma, ani kulo kuluni uluka bara Saria taye, o nyemogo koro, hake ka di uluma, mumese ku kisi kodoma. À quoi Kadaka, les anciens présidents de l'Assemblée nationale ou tout autre organe parlementaire ou législatif continuent d'incarner une image de marque de l'institution. Ko Assemblée président Koro, ani kulo no be Assemblée Joro comme CNT, mauma no kera nyemogoye, ko jamana fana nyemogoya na bonya na ka horanya, obe ulu kofo kaburu kono. Fo dono ko ni jamana bulomba ko nyemogo koro do. À ce titre, comment ils doivent gérer à l'instant des anciens présidents de la République et des anciens premiers ministres. Président Koro ani premier ministre Koro femi meddi uluma fo alaka wole ka suma domina o fana nyona kan ka duma o de kama il est normal de les doter d'un statut ka haku bla hake kono. Donc en d'autres termes il s'agit d'épargner à nos anciens présidents ou de tout autre organe de vivre dans la précarité akunye ku kisi ka balo geleani lanjefe kolisuku do kono tout autre qui ne serait pas de nature à honorer notre pays fait on fait ni atake sababu nateke fenye ka jamana akungorota aye ninde ci ako kamale ba nyini uka retraite spécial duma ka forogo retraite koroka o kofe no e wari hake doka jate ka duma kalo ani ka passeport diplomatique duma ka mo fla bla uka lakana kono ka mobili kelen duma ni mobili bolla kele ani mawduma munumwe uka sokono baraw ke la domesticité ani ka uka so bese ka soko bese ka nyinebo ko deme wari duma u ka so kuranko ko deme wari duma anu ka jiko indemnité de l'eau ani téléphone ko ko di uma aka projet de loi et proposition de loi ko de flenie oh are jabi mindi gala ke kumina ndoke mi nabena kuma be Musa Timine Joliba FM beka magma la me aya fo kumina pendant 20 minutes ay magma ka explication na me
Durba FM nagebo malikono ani maliko kan ani fɛn sɔgɔlen b'an na an ka fiɲɛ suru sira fɛ 105 ani a kunkan fɛn an ka foli b'aw ye ka yira don bɛɛ n'a dugujɛkan don i n'a fɔ an bɛ delinako la n'an ye kunnafoni mɛn an bɛ wuli ka se kunnafoni yɛrɛ a bɛ minnu kunkan walasa olu ka se k'u hakilinata di u ka kɛtaw ani u ka wele kan donc o siratigɛ kɔnɔna na bi an wulila i n'a fɔ kunun an bɛɛ wulila ka ye bɔlɔlɔ sanfɛ a yirala k'a fɔ min ye an fa an ka karamɔgɔ min ye Magma Gabriel da bɛɛ b'a dɔn donc ale ko projet de loi dɔ kɛ min bɛ taa assemblée président kɔrɔw kan donc o kuma ye bɔlɔlɔ sanfɛla minɛ donc o siratigɛ kɔnɔna wulila ka se a ma CNT kɔnɔna sɔgɔmada in na walasa an ka se ka masala ni projet de loi in kan a y'a da ka kɛ hakilina jumɛn kan a ka se ka a ta fɔ donc o siratigɛ kɔnɔna na an ni ale de bɛna jigin ka masala kɛ mais yanni an ka don babu kɔnɔna na an bɛ hakilina jigin kɛ k'a fɔ waati dɔ tun kɛra ale tun ye ministre de la culture interpellé min ye bâtiment public INA kɛnkɛrɛnnenya feereli la donc o tun kɛra wasa ye maliyɛnw bolo kosɛbɛ sabula bɛɛ ye tɛgɛrɛ fɔ mɔgɔw b'a fɔ cogo min Mali kɔnɔ yan tɛgɛrɛ min bɛ fɔ k'i layɛlɛ o tɛgɛrɛ kelen de bɛ fɔ k'i lajigin donc o kɔfɛ an y'a ye fana a ye projet de loi dɔ fana yira k'a fɔ min ye an ka institution ye députés ka fara maires ni magistrats u bɛ drapeau don cogo min n'i y'a jateminɛ ko a don tɔgɔ fana tɛ kelen ye waati dɔw la donc ko ka fɛɛrɛ kɛ drapeau don tɔgɔ bɛɛ ka se ka kelen ni bɛɛ kɛra wasa ye nka min ye nin projet de loi ye o kɛn bɛ mankan ye an y'a ye min ye culture mɔgɔ dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ fana k'a fɔ a bilala ka na ko kana culture de défend a ma bila ka na ni projet de loi sugu sa donc an da bɛna don nin babu nin na pour que mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ est ce que CNT kɔnɔna n'i donna i bɛ don entité dɔrɔn dɔrɔn tɔgɔ la wa ou bien i bɛ don maliyɛn bɛɛ de tɔgɔ la nin bɛɛ bɛna walawala a la o de kosɔn an wulila a fɛ walasa ka se a ma a ka bureau yɛrɛ kɔnɔ CNT kɔnɔ a y'an bisimila a ni sɔgɔma Magu. Ba n ce. Sɔgɔmada in na an wulila ka s'i ma sabula an y'a ye nin waati in na projet de loi dɔ bilala i fɛ min ye député kɔrɔw ye min ye député assemblée président kɔrɔw kɛ i y'a kɛ u ka bila lahala dɔ kɔnɔ c'est à dire prime alimentaire kɔrɔ ka se ka cuisinier ka d'u ma ko caman b'a kɔnɔ comme e yɛrɛ de y'a sɛbɛn i bɛ se k'i da don k'a walawala an ye ni projet de loi nin bilalen bɛ mun de kan i y'a ta ka da hakilina jumɛn de kan. Yani n ka kuma daminɛ n b'aw fo fɔlɔ ka aw waleɲuman dɔn foli ni waleɲuman dɔn kun ye mun ye kibaruya n'i y'a mɛn tani i ka i k'a kan i bɛ se a sun kɔrɔ k'a walawala ka ɲininkali kɛ ɔ nka Mali la anw ka fiɲɛba ye min ye ni an ye fɛn min ye bɔlɔlɔ kan an b'an kɛ o kan ten k'a sɔrɔ an b'a ɲini k'a dɔn fɛn min don fɛn yɛrɛ ye i yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ kan cogo di ne b'a fɔ ni fɛn o fɛn a yera ne de ka bɔlɔlɔ kan n'a yera ne ka bɔlɔlɔ kan o tuma ne nɔ don an t'an cɛw la ka da kan n bɛ fɛn min fɔ maliyɛnw ye u k'a faamu ne bɛ yɔrɔ min na i ko bi ne bɛ siran fɛn kelen pe min ɲɛ o ye Masa Jabaro ye n'a bɔr'o la ne siran fɛn tɛ yen bilen Ala yɛrɛ barika la o kama an nana CNT la tiɲɛ don seko ni dɔnko n'i ye ko i bɛ ko a nana seko ni dɔnko de kama seko ni dɔnko adamadenya fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ seko ni dɔnko kɔnɔ k'a ta i bange don ma fo ka taa se i ntanya don ma nin bɛɛ bɛ seko ani dɔnko kɔnɔ ne ye sigi n ye jateminɛ kɛ ka da kan ko caman kɛra an ɲɛna fiɲɛtɔya ni nabaraya wuludennin ye dɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na an ye président kɔrɔ dɔw ye yan assemblée nationale la u musow tun bɛna delili kɛ walasa u cɛw ka se ka balo ne ko n ko o ye fɛn ye o ye fɛn cɛjugu ye fɛn cɛjugu min don mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye jamana in mara mɔgɔ o mɔgɔ ni i ye fɛn kɛ jamana in baarali la i ni labila man kan i ni fɛn ka kan jamana kan ka min dɔn i ye mɔgɔw bɛ kulo don o don karisa ye nin kɛ jamana ye nin kɛra ye médaille ma d'a ma fɛn ma d'a ma fosi ma d'a ma n'i ye assemblée nationale ta assemblée nationale ale de ye jamana sigibolo 8 min bɛ yen ale de y'o 3nan ye jamana jɔsen 8 min bɛ yen n'a bɛ jɔ fɛn 8 kan n'o ye président de la république ye ni o ye gouvernement ye assemblée nationale cour suprême cour constitutionnelle haute cour de justice
au conseil des collectivités territoriales ani conseil économique social et culturel o de jamana jɔse segin ye assemblée nationale ye o sabanan de nka assemblée nationale président o ye jamana ɲɛmɔgɔ filanan de ye ka da kan ni président taɲana ala man kisira ale de bɛ bila a nɔ na o yali ni o tilala o baara la o kan ka labila nka maliyɛn ka fɛn ye min ye ala ni hasiya ni ɲɛngoya ni juguya fɛ maliyɛn b'a fɛ k'i ye hɛrɛ la bi sini k'i ye bɔnɛ la ka tila k'a fɔ ko fɔ tan k'an tun y'a dɔn nin laban ye nin ye ani nin de ka kan ka da kan maliden tɛ maliden fɛ maliyɛn tɛ maliyɛn fɛ maliyɛn tɛ mali fɛ ne ko n ko ni an ye fɛɛrɛ kɛ min bɛ se k'a to u ka kisi u ka tanga bonya ka da u kan an ka assemblée jamana an ka assemblée ɲɛmɔgɔ kɔrɔw lajɛ bi kɛ caman bɛ yen y'a faamuya b'a la ni min kɛra président ye ka tɛmɛ kan tɛ o ma n'o tɛ min ma kɛ président ye ni y'u caman ye y'a faamuya b'a la o hinɛ b'i minɛ ka da mun kan ka da ka jamana y'u labila jamana y'u bila ni jamana dun y'u bila ne ma fɛn wɛrɛ fɔ n ko ka fɛn di u ma min bɛ se k'a to u bɛ se ka balo k'a sɔrɔ u ma delili kɛ u bɛ se ka balo k'a sɔrɔ mɔgɔ ma ɲugun u la n ko jamana ka bonya bɛ u la mali ka bonya bɛ u la jamanadenw ka kunkɔrɔta bɛ u la ne y'a kɛ o de kama nka maliyɛn kɛlen bɛ ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ mɔgɔko ye n'i ye fɛn ni y'o fɛn kɛ u b'a f'i ye ko mɔgɔ ko don ne ko n ko n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ k'a dɔn e ye kuma caman fɔ i ka kuma daminɛ na an ye ne ko minisiri ma n ko i na feere la procureur min bɛ commune sabanan na o ye i wasa don o la an bɛ don min na i ko bi ko ka ko ɲɛɲini ko sow feerela faso ka yɔrɔw feerela ko ka ko ɲɛɲini a feerela cogo di a feerela jɔn ni jɔn ni jɔn ma fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ mais nka mɔgɔ ma fɛn f'o la dɛ ko ka sariya ta ne ye maliden de ye ko ne bɛ yan nɔ ko ne bɛ yan nɔ seko ni dɔnko de kama seko ni dɔnko o tɛ adamadenya yɛrɛ taabolo y'an fɛ yan wa adamaden ladilanni o ye seko ni dɔnko fɔlɔ de ye o nka ni mankan nana wuli o la ne man ta dabɔ dɔwɛrɛ kama koyi ne y'a dabɔ fɛn min kama o ye o hakilina ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye jamana in ɲɛmɔgɔya kɛ ka tɛmɛ i kana ye senna tagama la i kana ye gɛrɛntɛ kɔnɔ i kana ye degun kɔnɔ i kana ntanya i ko falatɔ ka da kan y'a kɛ jamana in ye nka hakilina wɛrɛ tɛ ne ta kɔfɛ mɔgɔ m'a fɔ n k'a fɔ mɔgɔ m'a fɔ n k'a kɛ ne de y'a hakilina ta ka hakilina bɔ n yɛrɛ la k'a kɛ nka ni maliyɛnw y'o kɛ mankan ye jango minnu bɛ bɔlɔlɔ kan ka da kan u tɛ fɛn dɔn bawo u ma fɛn ye bi olu bɛ a mankan ci magma an tigɛr'i la magma an y'a kɛ tan ne ko n ko ayi o tɛ o ne t'a kɛ mɔgɔ ka dan na ne t'a kɛ tɔgɔ kama ne t'a kɛ fɛn kama ka da kan ne kɔni b'a dɔn ne tɛ kɛ assemblée président ye ne nana CNT la mun kama jamana in bɛ se ka baara cogo min na jamana in bɛ se ka jɔ cogo min na an danbew ni an ka seko n'an ka dɔnkow kan nka mɔgɔ min kɛra assemblée président ye ni o danbe bɔra a la ka da kan ko a bolo kolon tanyana k'a fɔ ko fɛn tɛ a bolo k'a fɔ ko a dɛsɛra ni o danbe lagosira mali danbe lagosira jamana danbe lagosira ne ta kun filɛ nin ye n'o tɛ kuma caman wɛrɛ tɛ ne fɛ sariya min bolo min silo dɔrɔn o bolo de b'a bɔ ni maliyɛnw y'a kɛ mɔgɔ ko de ye ko mɔgɔ de ye ne bila ko k'a kɛ ne b'a o tiɲɛ tɛ yen u b'a fɔ ko minnu ye ne bila k'a kɛ olu yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ k'a fɔ k'o cɛ tɛ yen mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ ne don i b'a dɔn k'o cɛ tɛ yen min bɛ se ka ne bila k'a kɛ
onga nya keni ngania mi no ngania mafamu bolo mi shiro mono bolo de babo ne da dro kanga proposition de loi dudu jawate ni ngomba bo ama mabama ni nya ladu afora bana o ni nya labo amaboa abana onga sini masini kenema ndalemba la kafo dobena o b'a fɔ k'a fɔ ko ko kamalen y'a tun ye tiɲɛ fɔ kamalen an ka tiɲɛ lasegin a ma a don bɛ na ni ala sɔnna ka da ka bi tɛ dɛ maliyɛn ta ye bi dɔrɔn de ye maliyɛn ɲɛ bɛ bi ni sini de la anw ta ye donjan ko de ye ni i y'o jateminɛ ka ban i b'a faamu mankan ko tɛ nin ye nin tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ kun bɔ nin tɛ ɲɔgɔn dɔgɔya kun bɔ nin tɛ nɛni kun bɔ ne tun sera ma ka ɲininka ma ye nin kɛ kun min na n b'a kun f'i ye o nka n'a a ma ɲa k'a kɛra tan n'a yera bɔlɔlɔ kan ka ban ne n'o don ka da k'a yera ne de ka bɔlɔlɔ kan a kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛnɛ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko an tɛ fɛn kɛla yan dibi la an tɛ fɛn kɛla yan na nanbara la an tɛ fɛn dilanna yan nɔ y'a faamuya b'a la dogodogonin na fo bɛɛ lajɛlen k'o faamu bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ kɛ yan nɔ a bɛ kɛ tiɲɛ de kan a bɛ kɛ jɛlenya de kan ni jamanadenw hakilina dɔnna bɛɛ tɛ dɛ nka n'a a dakun sera min ma don min na bɛlɛnin turuli don n'a dakun sera min ma don min na o b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ tun bɛ kamalen in bolo n'o tɛ gɛlɛya jumɛn b'a la gɛlɛya wɛrɛ t'a la o premier ministre olu bɛ a dɛmɛ sɔrɔ président b'a dɛmɛ sɔrɔ hali minnu ye kalo 9 kɛ premier ministre la olu bɛɛ b'a dɛmɛ sɔrɔ olu ma b'a la o n'i ye fɛɛrɛ kɔni kɛ olu ye a ka kan i ka jateminɛ kɛ an ka assemblée président a fana a ka se ka dɛmɛ sɔrɔ min b'a kisi. Makuma nin waati in na i ye kuma caman fɔ a faamuyara mais i yɛrɛ bɔra ka kuma dɔ fɔ sabula n'i y'a ye mɔgɔ caman bɛ ka mankan ci dɔw bɛ ka fɔ ko nin sariya ta waati tɛ CNT waati c'est-à-dire aw ka waati man ka kɛ ni sariya ta waati caman fana bɛ k'i bisigi ko n'i y'a ye i bɛ ka nin kɛ i n'a fɔ i y'a fɔ mɔgɔ ko caman y'a bila k'a fɔ ko min ye aw ka CNT président ye Malick Diaw ko nin sariya nin talen bɛ ka ɲɛsin ale ka nɔrɔbila de ma sabula ko ni kalata nana président kura de bɛna sigi ni président kura assemblée kura de bɛ sigi ni assemblée kura sigira o kɔrɔ ye ko o bɛna na sigi u ka dɔn ko nin bɛɛ bɛ ka kɛ pour que ni o sen bɔra yan fɛn dɔɔni ka sɔrɔ ka sɔrɔ o ka di o ma donc nin question filɛ min ye est ce que ko mɔgɔ min bɛ k'a fɔ nin ta a sariya ta waati i bɛ mun jaabi d'u ma ani minnu yɛrɛ bɛ k'a fɔ nin waati in na ko aw bɛ ka ta min ye assemblée président ko Diaw mais est ce que danfara tɛ CNT fana ni assemblée président cɛ parce que n'a fɔra ko assemblée o kɔrɔ ye ko mɔgɔ minnu taara kalata fɛ i n'a fɔ mɔgɔw ye o kalata filila k'u ta mais CNT a yirala k'a fɔ ko CNT tɛ jate député la est ce que danfara bɛ i ka loi nin kan est ce que assemblée min CNT président tun bɛ nin bénéficier en cas n'a passé. n bɛ ka min f'i ɲɛna n b'a fɛ maliyɛnw bɛ ka min faamu député a fɔra an tora Mali constitution de kɔfɛ 25 février 92 o ye o sariya sunba bɛn min kɛra o kan an tora o de kɔfɛ n'o tɛ député ye mɔgɔ ye n'i ye tubabu ka gafe ta tubabukan de don député ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ni i bilala ka taa ci la jama ka ci la jɛkulu kɔnɔ walima dugu dɔ kɔnɔ ka taa baara dɔ kɛ nɔ jama tɔgɔ la o de ye député ye nka an ka constitution n'o y'an ka sariya sunba ye ale ye min ta ale ko ko CNT mɔgɔw tɛ député ye ko ka da kan ko bolo ma kɔrɔta ko k'an sigi n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔna na n ko a kɛ wagati de ye nin ye ka da kan bolo kɔrɔtara ka minnu sigi olu si tɛ se ka bɔ u da ka hakilina sɔrɔ k'a fɔ ko ka nin baara kɛ munna baw n'u ko k'u b'a kɛ a bɛ fɔ ko u bɛ ka u ka politiki tɔn de senkɔrɔ don assemblée kɔnɔ n'a kɛ wagati bɛ yen a kɛ wagati ye nin de ye min bɛ se k'a to baara bɛ se ka kɛ ka bila ka kɔmɔgɔw ɲɛ
an ta tɛ anw ye o, anw ta ye kalo 18 de ye nka anw ta ye min ye ne ka hakilina la o ye min ye k'a fɔ ko ni transition banna président minnu bɛna sigi assemblée kunna yali u ni o ka kan wa yali u n'o man kan ne ma an ma transition ko fɔ an ma CNT ko fɔ ne y'a fɔ n ka sariya kɔnɔ de n ko minnu bɛ min bɛ kɛ assemblée président ye ni fanga bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo ka sariya de lasigi ka sariya fɔ ka sariya latimɛ walima ka sariya lasigi sen kan n ko o bɛɛ lajɛlen de ni a ka kan ɔ nka maliyɛn bɛ sin ka ko surunyankɔrɔ ten ka sira surun dɔ kɔrɔ k'a fɔ nkɔrɔ ten ko nin bɛ ka kɛ ko ka d'a kan ko Malick Diaw de ma bila nin na k'a sɔrɔ n bɛ min yarɔ n y'o f'i ye n ko n bɛ siran fɛn kelen min o ye Masa Jabaro ye de ye ne bɛ siran fɛn kelen pe min o ye Masa Jabaro ye ne ni Malick hali ka sigi ka kuma an m'a kɛ kelen ne bɛ nin baara kɛ don min na ni n ka assistant parlementaire an y'an sigi an ko n ko karisa sara maɲumako la yan an y'a ye assemblée président tun don karisa wɛrɛ sara maɲumako la n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ karisa wɛrɛ sara maɲumako la assemblée président fɔlɔ de tun y'ale ye n ko yali a ka kan wa n ko tuma an ka adamadenya ko an b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ an bɛ wagati min na bi an bɛ se ka min kɛ bi o ye ka sariya ta min bɛ se k'a to ni dɛmɛ bɛ se ka don u ma ni i ye assemblée présidentielle kɔni kɛ ka ban dɛmɛ bɛ se ka don i ma cogo min na walasa i kana kɛ gerebu ye n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ président dɔw bɛ yen assemblée président dɔw bɛ yen an bɛ don min na i ko bi n'u ye o hinɛ b'i minɛ ɔ nka maliyɛnw t'o ye min ka di maliyɛn ye dɔrɔn k'a fɔ ko fɔ tan o de kama ni CNT in tɛ ni nin kɔnɔna tɛ a baara kɛli ka gɛlɛn ka da ka politiki tɔn cɛ o cɛ n'i nana ko i b'a kuma fɔ o y'a sɔrɔ bolokɔrɔtalenw de nana ka na don assemblée kɔnɔ n'i ko k'i b'a kuma fɔ u b'i lagosi ka d'a kan u b'a fɔ ko i ka mɔgɔ min bɛ perchoir la ni o ye assemblée président ye ko a b'a fɛ ka wari de di olu ma mun bɛ mɔgɔw bila wari suɲɛ la mun bɛ mɔgɔw bila wari dun na ka d'a kan ni n bɔra la n bɛ mun de kɛ ni CNT banna ni kalo 18 n'a dafara ne bɛ taa n ka lakɛrɛ ta n'a dafara ne bɛ n ka théâtre bɔ n bɛ n ka cinéma tourner ne ye lakɔli karamɔgɔ de ye wa hali sini ne bɛ taa n ka lakɔli karamɔgɔya kɛ n bɛ n ka théâtre bɔ wa n bɛ n ka cinéma tourner mɔgɔ ka juru tɛ n na n ka juru tɛ mɔgɔ la ala sago i bonya b'o kuma la k'a fɔ ko karisa ye a fɔ tan karisa y'a fɔ tan tɔ bon kalili kɔni o ye nkalon de ye kalili n'i ko k'i b'i kali o y'a sɔrɔ i ma da i yɛrɛ la de quoi nka k'a fɔ ko a kɛra ko karisa de kama o tɛ ni y'o de fɔ n ko bolo min ye silo mun o bolo de b'a bɔ ni ne ko n ko a proposition de loi n'a bɔra a ma ban wa. donc question sani an bɛna question de poser ni mankan bɛ kɔfɛ président ni i bɔra maintenant sisan e yɛrɛ est ce que nin ko in bɛna i bila tuguni k'a fɔ i bɛna arrêter ka taa juste ka c'est à dire que i ka hakilina lafasa fo ka taa a wasa sɔrɔ la walima président yɛrɛ bɛna lajɛ ko komi i yɛrɛ labɔ ɲuman min kama ni maliyɛnw bɛ fɛ ka bila ko wɛrɛ la k'i b'i ka projet de kɛ. ayi n y'o de f'i ɲɛna o n ko ne y'a labɔ hakilina min kama n y'a bɛɛ walawala sɛbɛn kɔnɔ miiriya min kama n y'a labɔ o de kama nka ni i ye fɛn fɔ mɔgɔw ye n'u m'i ka hakilina faamu n'u m'i ka miiriya faamu i b'a to yen kɛ n'a ma ɲa ko e ye kelen de ye jamana den ye ne y'a hakilina sɔrɔ k'a kɛ n y'o de f'i ɲɛna n ko sini ma sini kɛnɛ ma a dakun bɛna se dɔ ma o b'a fɔ i ye o don ko ko kamalen in tun ye nin fɔ ko cɛ in tun ye nin fɔ a tun ye nin hakilina sɔrɔ nin don in na an y'a lagosi ka d'a kan maliyɛn tɛ jamana in ɲɛtaga fɛ maliyɛn tɛ maliyɛn fɛ maliyɛn tɛ mali fɛ an ka fiɲɛba y'o de ye nka o bɛna dɔn tuma min na o y'a sɔrɔ a taara ka dan kɛ o b'a fɔ ko ko n'an tun y'a dɔn e m'a ye sanga ni wagati maliyɛn b'a ka président gɛn
kalo kelen kalo fila bɛ tila ka nimisa o nɔfɛ ko nin tun y'a dɔn nin tun y'a dɔn ne dun ne Magma ne fɛn o fɛn fɔ jamana in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen kɛra kelen kelen ne ye nin kɛlɛ daminɛ kabi bi tɛ a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko nale CNT de la ko a kɛlɛ daminɛ na ne y'a kɛlɛ daminɛ kabi bi tɛ kabi Bamakan bɛ dayɛlɛ wagati min na ne ye drapeau in kɛlɛ kɛ drapeau bɛ don cogo min na n y'a kɛlɛ kɛ Bamakan na k'a fɔ k'a bɔgɔrɔ fɔ ka tila k'a fɔ Bamakan kelen in na a bɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a daminɛna bi de k'a fɔ Bamakan kelen in na n ko an ka jamana tɛ a denw wasa an ka jamana tɛ a denw sankɔrɔta k'u yira diɲɛ na ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye faso in baara n'i ye baara kɛ faso in ye faso kan ka i jansa n ko jamana in tɛ a den jansa n'a nana se ko ne yɛrɛ sera yɔrɔ la n kan bɛ se ka bɔ yɔrɔ min na n bɛ se ka kuma yɔrɔ min na n bɛ se ka ko kɛ yɔrɔ min na ne hakili la ne ka baara kan ka kɛ o de ye ka fɛn kɛ min bɛ se k'a to minnu ye baara kɛ jamana in ɲɛtaga sabatili la minnu ye baara kɛ jamana in kɔnɔ ni jamana tuloma ye olu ye jamana sinsin bere ye o bere 8 ye minnu tun bɔ o kɔnɔ olu bɛ se ka bila cogo min na wasa kɔnɔ ka bila bonya kɔnɔ ka u ka wagatinin latɛmɛ o bonya ni o karama kɔnɔ n'o tɛ dɔwɛrɛ tɛ o dɔrɔn pe de don ala sago bonya bo ni maliyɛn ta tora o la an tɛ se ka bɔ o kɔnɔ ten sa wa maliyɛn ta bɛ se ka kɛ ko n'i sara de y'a fɔ wala an bɛna drapeau de kan ne y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna mɔgɔw b'a f'i la Magma ye baara min kɛ Mali kɔnɔ médaille ma d'i ma ne ko n ko médaille sɔrɔ don ma se ni médaille sɔrɔ don sera a bɛ di médaille dira ne ma don min na n y'a fɔ n ko médaille dira ma a diyara n ye a bɛnna ma ka d'a kan a dira n jɔlen ma n ko ka fisa ni a dalen ye i su kan n ko janni i ka jɛgɛjalan kɛ ka su fifa a kɛ naji ye ka di a banabaatɔ ma o de ye Mali ka ko ye janni i ka to assemblée président ka lafu k'a ye k'a kɛ yeko fila ye fɛɛrɛ kɛ min bɛ se k'a to jamana bɛ waso ni a ye hali n'a tilala baara la deuxième personnalité de ni présenté à chaque match ale de kɛ Mali président ye wa ale dun bɛ troisième institution kunna nka mɔgɔw ɲɛ t'o la dɛ u ɲɛ bɛ mun na bi Surasiw ko Surasiw ko Surasiw ta bɛ ka bɔ fanga la Surasiw b'a bɛ ka wari di u y'a don ta u y'a kɛ tan tɔ Surasiw k'a sɔrɔ papaga fausse hali k'a fɔ ko ka kuma fɔ baro gansan na Mali ka bureau filɛ yan fɛ n'a ka bureau yɔrɔ i bɛ ne de ka bureau kɔnɔ yan nɔ ne ni n ka mɔgɔw bɛ yan nɔ o tuma ka aw fo ka waleɲuman dɔn n'o tɛ hali sariya wɛrɛ labɛnnen bɛ ne bolo mun bɛ maires kisi dugukolo feere ma o fɛɛrɛ labɛnnen bɛ n bolo an b'a fɛ k'o sariya fana tun dilan an bɛ k'o sɛbɛnw fara ɲɔgɔn kan k'o hakilinaw fara ɲɔgɔn kan k'o baaraw fana kɛ mun bɛ se ka maires kisi dugukolo feere ma munna bawo maires tɛ sara ni maire tɛ sara n'a ma dugukolo feere a bɛ balo cogo di maire tɛ sara n'a ma dugukolo feere a ye juru min ta ka campagne kɛ a b'olu sara cogo di o kama fo k'a jateminɛ ka ko dɔw dɔn ne terikɛ delila k'a fɔ a ɲɛna ko Magma n'aw b'a fɛ jamana in ka baara jamana in ka dilan fo ka mɔgɔw bila hakɛ kɔnɔ min bɛ u kisi yuruguyurugu ma min bɛ u kisi dunkojuguya ma ne ka hakilina y'o ye n'o tɛ ne kɔni bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko ne tɛna kɛ député ni ala yɛrɛ ka kɛ tɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko ne tɛ k'a kɛ ka ɲɛsin n yɛrɛ ma nka politiki mɔgɔ tɛ se ka nin sariya proposition de loi kɛ ka da kan ni politiki mɔgɔ ko k'i b'a kɛ politiki mɔgɔ tɔw u bɛ fiɲɛ duuru i kɔ ka da kan u b'a fɔ ko i bɛ k'a kɛ i ka parti de kosɔn ne dun tɛ parti politique la n ma sɔnna ka kɛ parti politique la ne kɔni bɛ yan min na Mali bɛ se ka jɔ cogo min na jamana bɛ se ka jɔ cogo min na hɛrɛ ani baden an ka danbe kɔnɔna na an ka seko n'an ka dɔnko kan
ne sɔnna ka don CNT la o de kama hakili la n nalen bɛ k'o baara fana kɛ ka d'a kan Conseil supérieur de la culture, de l'artisanat, du tourisme, il y a un ministre qui a sigi. A ko ko états généraux bena kɛ seko ni dɔnko kan n'olu ye sira min latigɛ o bɛ kɛ an bɛ baara la koyi nka sanjikɔrɔ wɔsi de tɛ dɔn nka maliyɛn ka fiɲɛba ye min ye o ye a ka juguya ye ni ko o ko bɔra maliyɛn bɛ sin k'o kɛ adamaden ko ye k'o kɛ mɔgɔ ko ye nkɔrɔ de ka karisa de ye nin kɛ karisa de ye nin bila nin na karisa de ye nin fɔ karisa de ye nin fɔ o ye fiɲɛ ye an k'o yɛlɛma an hakilina ka yɛlɛma an miiri ka yɛlɛma an ka kɛwalew ka yɛlɛma an kana fɛn fɔ mɔgɔ ma ka fɛn da mɔgɔ la min t'a kɔnɔ a ka baara tɛ min ye a hakilina tɛ min ye ala sogo bonya b'o kan. Yelkoye a kumana ni ye Gabriel Maguma ni y'an ye 22 minutes et quelques de bɔ a kɔnɔ a bɛ tila ka kuma Kartɛnina fana kan n y'a bɛɛ lamɛn sɔrɔ vraiment kuma hakilina b'a kɔnɔ ka sɔrɔ n ye fɛn fɔlɔ min mɛn o ye 4 minutes o de cayara mais n'i y'a bɛɛ lamɛn yan'an ka don a kɔnɔ bi a ye lettre bɔ lettre min n'a y'a fɔ a kɔnɔ ko projet ko kuma in a y'a bila à monsieur le président du CNT retrait d'une proposition de loi n tun ye sariya gase min na don ni n y'a kalaw ye n y'a labɔ. J'ai l'honneur de solliciter de votre haute bienveillance le retrait de ma proposition de loi portant régime spécial de pension, de retraite et autres avantages accordés aux anciens présidents de l'Assemblée nationale ou de tout autre organe parlementaire ou législatif que j'avais initié conformément au règlement intérieur du Conseil national de transition. Dans l'espoir que vous me donnerez une suite favorable à ma requête, veuillez recevoir Monsieur le Président Bamako le 5 mai. Ako mesima ni bonya kono ka dai klo ka hakilina yira mi sariya bulu ni tinya ulado ifanfe ka nyesi ka ta seme to koro a hakilina yira nyal asama ka labo ka la sikin kofe na tume talike ntunye nafa krenkrenne munu na nyini ko ko di Assemblée nationale président koro ani kulu barakaro na ka bara e sariya tay njigi baka Assemblée nationale sariya e mun yira ka fo nyeni projet min na do ni nya boa ma bi ibe na njabi ka temeni sako yoro ye ay nin ke bi ay ni mun fo kunu bolo mi e bolo shido mola bolo kele shibo mola bi ngani taro kofe ako kaya ke ni hakilina miye ibe fen fla bo nyogona ngania ana la waleya chugo ana la waleya wakati ngania mi yale soro o ye ka fɔ maa o maa n'i kɛra jamana bulonba ɲɛmɔgɔ ye i kɛra jamana ka ɲɛmɔgɔ ye n'i ye bonya sɔrɔ jamana bɛɛ b'a bonya sɔrɔ i nɔfɛ n'i ye lagosi ko kɛ walima n'i lagosira walima n'i ra lahala kɔnɔ lahala min tɛ bonya ye jamana bɛ o bonya o lagosi sɔrɔ a bɛ fɔ ko ni jamana bulonba kɔrɔ de tatɔ filɛ a ko wa ale m'o ka kunfɛ dɛ ale ye président kɔrɔ de caman ye u laban cogo maɲumatɔ ko kun don a ko de y'ale sɔrɔ wa o tɛ bi ko ye a ko a tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ nka a ko assemblée fɔlɔ président a y'o laban cogo ye wa ko a bɛ nin kɛlɛ in na kabini a bɛ Bamakan sanfɛ o tɛ bi ko ye donc minnu b'a deli k'a lamɛn olu b'a dɔn k'a ka nin kuma in tɛ bi kuma ye kuma bɛ ka taa den transition ko ani jɔw ko la a bɛ nin fɔ don min Bamakan kan a t'a dɔn ko coup d'état bɛ kɛ 2020 a kun t'a dɔn ko Ala b'ale yɛrɛ kɛ balo la 2020 a kun t'a dɔn ko Jawo yɛrɛ fana bɛ kɛ CNT président 2020 kuma bɛ k'a fɔ k'a bɛ nin kuma daminɛ walasa ka mɔgɔw hakili suɲɛ n'a nana don min na mɔgɔw k'a fɔ ko a bɛ k'a fɔ a mɛnna a ko minnu b'ale dɔn a bɛ nin kuma in fɔ la a mɛnna ale y'a kɛ a ko seko ni dɔnko fana ye an ka hɔrɔnya n'an ka tabiya de ye l'intention est bonne fɛn fɛn bɛ jama la gosi o sira mana tɛmɛ sira o sira fɛ a mana kɛ maa kelen o a mana kɛ maa caman ka fɛn o o kan ka la gosi o kan ka kunbɛn cogoya dɔ la a ŋaniya ne b'a fɔ
ngana ngani na waleali chogo anala waleali wagati ɲininkali de bɛ kɛ yen a y'a kini ŋaniya min ŋaniya ka ɲi dɛ i bɛ ɲininkali min kɛ mɔgɔ min kɛra assemblée président ye san 5 kalo o kalo a ka sara bɛ d'a ma a bɛ baara min kɛ ɔ mɔgɔ min fana bɛ siran labanko jugu ɲɛ mɔgɔ min bɛ siran lebu ɲɛ i bɛ sini ɲɛ sigi ɔ ni assemblée président kɔrɔ min fana ye nasɔngɔ ɲini na a bɛ fura ɲini na a bɛ yɛrɛ la tension bɛ k'a bin jamana tɔgɔ bɛ tiɲɛ nɔfɛ mɔgɔw tɛ ɲininkali kɛ mun de y'a to nin binna a kun tɛ sara wa mun de kun t'a bolo wa a bɛ se ka kɛ ale ye san 5 bɛɛ kɛ wari min bɛ d'a ma yan'a ka so jɔ yan'a ka taa i inscrit retraite kɛsi dɔ la yan'a ka taa forow bin yan'a ka a denw don jagokun na yan'a ka sini ɲɛsigi ale y'o san 5 bɛɛ kɛ diya la a ye baara min kɛ jamana y'a sara o la ka ban ɔ i dun ka sara fɛn min y'i ja i b'a k'a la n'a y'i ja i b'a don ɲuman na n'a y'i ja i b'a tiɲɛ mɔgɔ si tɛ se k'i jalaki o la le salaire est la propriété du travailleur il en fait ce qu'il veut conformément à la loi ɔ ni mɔgɔ min y'a ka san 5 wari bɛɛ kɛ e ma so jɔ e ma t'i inscrit INPS la e ma taa AMO la e ma taa fansi e ma foro dilan e ma jagokun dilan e m'i denw lamɔ e tilara assemblée la baara wɛrɛ tɛ e bolo députéya dun o ye fanga ɲini de baara tɛ o ye e tilar'o la e ma foyi ɲɛsigi yali ko ye ni fura ko ye e minɛ o tɛ jamana nɔ ye dɛ un président qui n'a pas préparé l'avenir qui a passé le temps à tout bouffer le pays ne saurait être responsable de ce président insouciant non prévisible maa min ma sini ɲɛsigi sini hɛrɛ tɛ se ka kɛ e o c'est clair il le salaire est la contrepartie de la prestation fournie. Tous les présidents de l'Assemblée ont reçu leur salaire conformément au moment et au travail fourni à temps. Assemblée président Shimatani Djourie Kama Saraki est plainti de l'Assemblée Kama. Qui a sara madima. Aïga sara direma. Yaneka sojo. Etaro bedun. Yaneka sini nyasigi. E o bedo mobili kuraula. Voyage baula. Diala. E barate kumamina. E bana ye mine furate e bolo. E ma sojo. E o beke luanse la. E bole barate. Luanse tigi e gen. E yalko ni mo ye kare kono. Te jamana noede. Ah oui, c'est clair. O te jamana noede. À la limite ni ko ibe na encourager. Abi komi ibe ka tieni de encourager. Aya tien yan fa na obora do bolo fo saya. L'intention est bonne, mais l'argument ne tient pas. Ngania kain. Ngabeke kumina o kun o tseka da jamana kun. Jamana de unde yata wa uya sara ibara minke. Oh sara ya tadi. Munale masini nyesiki. Avantage ni femme Boudouma, c'est pour les mettre à l'abri du besoin. Ni assemblée follow tardo. Mais ni Adam ni vega clé Isaac Lakana. Isaac Sidibé avait 35 millions par mois. Kalo millions bisaba aninduro kesi de baye. Oh mugomi osro. Eko ta sankele. O ta sam duru. Ne clara kaye ko mobilité bulu. Ko aspirine songo tebulu. Na songo tebulu. E muso de be yala la na songo nyina. E de make mugo nyana mai wa jamana de bana ela. Jamana a un contrat accompli. Donc l'État ne saurait être tenu pour responsable et supporter le fardeau des conséquences de l'imprévisibilité et de l'irresponsabilité de ce président-là. Jamana te jote. L'intention est bonne parce qu'avec Jamana de protéger. Na tro tiena. Munumba don lute Jamana jalaki. Nga kofe mugo be foko Jamana a fait encore beta. Bon, comme c'est pas la seule institution. Ah moi voilà. Mais avec mon fort avec un président Koroui. Avec un président Koroui. Tiens d'où. Avec un premier ministre président Koroui. Oh ni m'a fait inégalité de réparer. Est-ce qu'il avait dit cour constitutionnel président Mawa? Est-ce qu'il avait dit cour suprême président Mawa? Est-ce qu'il avait dit conseil de collectivité président Mawa? Est-ce qu'il avait dit conseil économique et social président Mawa? Ou le institution. Sur les 8 institutions, il n'y en a que 2 qui les bénéficient. Les 6 autres n'en bénéficient pas. Donc, allez à proposer Kelendrondeye en laissant les 6 autres. Les 5 autres, je vais dire.
Cour constitutionnelle t'as les projet kono, Cour suprême t'as les projet kono, Haute Cour de justice t'as les projet kono, Au Conseil des collectivités t'as les projet kono, Conseil économique et social au président Chita le kono. Donc, aka projet ne répare pas une injustice ici. Au contraire, aka projet aggrave l'injustice. Donc, le principe de l'égalité de traitement entre toutes les institutions n'est pas garanti dans son projet. Tout à fait. Parce qu'il faut que l'institution korobe, anga jamana kuloma ba shegi, ngale ka sariya kono kuloma ba kelen de be. Koko kenye flala. O ato durudu. Ota l'état kono. Ya famu. Maintenant, la question ka foko a ke wakati ana ke chuku. Mu akanga la wale a chuku mi. Ni ni beta kala je. Assemblée président ni be bénéficier. Nte Moussa Clé Taudon. Ngani démocratie ta assemblée président be chauffeur babulu mobile babulu garde corps babulu mogo ba ka so jamana bulu sara téléphone indemnité bay so indemnité bay courant indemnité bay ay fin fo ni bébé de assemblée président ils ont tout ça est-ce que no kera barakela est-ce que no kera mami me mirissina la banchugola est-ce que bo bedun ko ban sanduru kono surtout que tu es élu pour 5 ans. Assemblée commission, changer sans haut ça, sauf le président de l'Assemblée nationale. Toutes les autres commissions sont renouvelées, soumises au renouvellement chaque année, sauf le président dont le mandat est calqué sur la durée de la mandature. Et 5 ans qu'on a fait un guibé logé, Jamana Kasso. Jamana Kasso, on a total qui refait la. Sobe, Ito Sosara. Voilà, Ita Sara était 10 sara était courant Sara. Mobi Bolo Itulu Sara. Mobili Bibolo, Gardikoru Bibolo, Sanduru. Oh, ne ma se qui sera black refait. Kassini Nabe. Oh, si ni kera gribouye, ote jamana noye. C'est clair. Ote jamana noye. Kureta maken kama refondation teni. Donc ça c'est mon père Magma. Ay ngania mi mala ngania kaya. Aka ngania de ka jamana kisi la goshima. Aka ngania de ka jamana kisi lanjabama. Aka ngania de ka jamana kisi tokojuguma. Kada mado tabulu kan. Allahala kan. Parce que o tigini jamana tseka farable fo saya. L'intention est bonne. Oh, a kewagati. Oh, ale ma fa assemblée gansam dron. Ako kulu min fana ka bara ya assemblée ka kulu nyona ye. O CNT. O de la moko ba ni jaw gere nyona. Akwa ni jaw masiki. C'est vrai. Ni magma yi kaline be dala. Mfado. Ima fen galuntiga. Ni dalute moko bulu ka ni jaw sigira ka beala. Ni dalute moko bulu ka téléphone be, a SMS be, akma kan be. Imanga bisiki ka be ka kenu yi. Tout à fait. On doit lui accorder le bénéfice de bonne foi. D'autant que, à quoi va qu'elle a depuis maintenant, moi je lui fais confiance. Nga wagati mina Idrissi Déby be ka sakele kero la. Oh, anga colonelu, ulu be ka ke directeur de Gabriel Touré et Jelita Orol. Bon, ni tera ni sugu di, hal na tigi na kaka, nga ke wagati te ni mgo ta famu. Le moment. D'autant que ulu ere ka chide ere ka uji mere be kulela Mokhtar Wone échouera sécurité zéro ko jamana ere 80% be minele no 80% minele wakati mina o la neba fo Musa Timini akata ka uji mininga est-ce que wakati e colonel nommé wakati e Gabriel Touré nyamugo wa Gabriel Touré front de guerre de ni guerre de guerre sanitaire di guerre sanitaire au matériel nos capacités be jono we médecin di c'est lui qui a les armes intellectuelles médicales pour combattre la guerre médicinale la guerre voilà sanitaire mais au sur aussi. Oh, al no soro si médecin do. Oh, kelekero la bana tekewa. Mogo te sawa. Palite ke soro su minewa. Urebe makoroni du kono jaba klabela. Makoroni ni basijalan. Anga soro si fe u klabe bodi du. Makoroni me kono jabla. Basijalan me kono jabla. Oh, constipation, au froid, oui docteur dit. Donc même s'il y a un soldat, un colonel médecin a placé be foron de là parce que banabato be forona. Oh, munu me banabato me magoya. Mogo wore pe ni jamana impôt de kulu formé ulu ka bara oui. Tout à fait. En temps de guerre, est-ce que le colonel le médecin, au nommé Ouaratier, médecin civil Nyamoya, hôpital civil Nyamoya, au Kangata Foron, là où hôpital militaire, Magma Ouarati Deni. Est-ce que coup d'état Kerade, quoi sur si colonel médecin ou que Gabriel Touré Nyamoya, coup d'état Kerade, quoi sur si médecin, colonel ou que INSP Jelitaoro Nyamoya, au-delà de Kaujim Goko Mokhtar Wone échouera, on une nomination m'inflait. Le premier responsable en charge de la gestion des affaires de défense et de sécurité, HMT. Et celui qui est en charge de la question de défense et de sécurité, tu es en charge de la question de la politique de défense et de sécurité. La stratégie de défense et de sécurité. La gestion des hommes.
en charge de la défense et de sécurité. Au politique, nous déploiement avec Hachim de Boulot. Et peut-être qu'Hachim de Boulot, ça c'est bien. On est mourir que Hachim Sikilien de John Nodo. Si je n'y ai pas, il y a le coup. N'est-ce pas Mackenzie, votre technicien là, et Makma. Mais John Nodo. Je suis responsable. On est responsable pourquoi? Hachim est payé pourquoi? Non, sur le Mokhtar Wan, Gabriel Touré nommé, colonel nommé. Ni Mokhtar Wan, le gouvernement, ministre de la Santé, déjà nommé INPC là, INSP là. Hachim a fait quoi pour s'opposer à cette nomination? Parce qu'elle ne répond pas à la bonne politique militaire. Elle ne répond pas à la bonne stratégie militaire dans le contexte actuel de Farabougou. Hachim a fait quoi? Le silence est une complicité passive. C'est clair. On est responsable pourquoi? On est Hachim Bana. Mokhtar Wan sona. Hachim Boraka Moune Nyefo Mogoye. Digo Motabu Baya ko boyga Nyefo Nyanga fom. Kaujim Teka Boka, Kaujim Mafo ko je vais m'impliquer dans l'amélioration de la communication. Oh, Kaujim Gaboka Nyefo Nyemuna, colonel kan nommé Gabriel Touré là, amoun nafa de be Farabougou kan, amoun nafa be Banyangara kan, amoun nafa be Djene kan. Gabriel Touré directeur colonel, abse ki toya ka moune bombardement ke kulukuru. Kaujim Gaboko Nyefo Nye. C'est ça, Magma. A kewagati de te sisan ye parce que an bɛ kɛlɛ kɔnɔ kɛlɛ fana kɛbagaw jamana ye wari dɔ k'olu former kɛlɛ de kama kɛlɛkɛyɔrɔ la minnu bɛ bana jamana ye olu mɔgɔ dɔw de fana former kɛlɛkɛyɔrɔ banabagatɔw furakɛli kama minnu tɛ kɛlɛ la n'o ye civil ye jamana ye mɔgɔ dɔw fana former olu furakɛli kama o de la bɛ fɔ ko médecin militaire médecin civil hôpital militaire hôpital civil hali u tɔgɔ tɛ kelen ye Magma le contexte est-ce que ça justifie ça? Il y a quelqu'un qui a John de dit que la solution est que j'étais rattaché. À quoi Chernobyl, j'étais rattaché. A dit que j'étais sous ses ordres. Au dos dit que y a palais là. Enseignant un problème là. Quand la solution est mouillée, quoi que la présence du budget divisé par 3. Ka flab la kesu kono ka kelen di président. Quoi assemblée budget, jama ko zéro, haut conseil zéro, collectivité zéro, ou sur le vice-présenté. Ojo Kodjim était rattaché. Maintenant il est piqueté. Oh, à quoi solution que là au dos, réduction de budget de fonctionnement. Oh, makmaka nini mais do fera budget kane wa ni me do boala. Ibeka ko koni bura assemblée là. Ni sera ka mun baranya o ita ni ma fe mara fana obi yere ye jamana ko warte boka do ila bli ibe kana ga cheni mbe ko na muke c'est clair nga Magma nana ni nebi hal ni bora sama fo ki sambita ibe ka ni sisa mgo kuleta abeka jamana na flo to de chien wa abeka do fora ka kuleta kara ne kama wa le contexte n'y s'y prête pas c'est ça le contexte ya fom donc mgo be ni yoro de ye a wakati a fora ka mundi o kololo e munye wakabe bon de ka impôt là na ija ka sanduru war be tien amekla ki balofo saya est-ce que vous savez jamana ouais ka sur le secteur d'urgence avec ka wakati mina ka ke mununye o do fana ka bara ye keleke yoro ye voici là où les gens se posent la question sinon Magma ngani akande il a même proposé ni kelentede ako meru fana be shweninge tien lo ne ko sarate meri o fana tien ko ni ma mer sara mais deli ka foya dugutigi mi ño fruté bulu butigi té bulu et retraité dugu ño be bara ko bi bara iba shwe do ndok c'est clair c'est pour que meria te bara yo ki be sara lawo ne ka mer klemi ka be ta ka bara la wula fa be na amerika bara la o kera Moussa Maradi Moussa Maradi venait à la mairie à 16h de 8h à 16h abaka cabinet là et à 16h il venait mais anga ibe mer fait depuis 7h bureau la club be merzu barata bulu ibe mer fait clay a clanché bé il veut mer fin fait 7h bas sur le bureau là faut 20h bara woreta la mairie qu'on a ko non a club B c'est des présumés voleurs ce n'est pas d'abaloni donc Magma mon foyer tient fou mon ne sait que meru fona kisi chweni ma ni sera que la mairie absa ka bato maire do be dugolo nu toanye il a des propositions il a le courage de dire ce qu'il pense comme solution. Maintenant, ok, John a une solution. Le code pénal a été appliqué. Il était merché comme maire à une maire de zone. Ni maire n'a sur le maire de Chouening auto poursuivi jamais. N'est qu'un maire ou qu'un plainte d'eau en a fait maire minko ou Karamoussa Mora 30 plaintes. Maire Koro en a ramassé maire. Ma femme Gorama qu'elle n'est mouni. Nani maire mina non na sur aller for mungo et munke auto que c'est comme une solidarité des brigands.
ame ɲɔgɔn kana l'association des malfaiteurs si tɛ si labila le principe de la solidarité n tɛ bɔ n'i ta ye i tɛ bɔ ni ta ye n nana fɔ mun kɔ o ye mun kɛ n bɛ n sen da o kan ne fana b'a gosi ka taa mun bɛ na n kɔfɛ o fana tɛ n kɛ parce que maire si jɔrɔlen tɛ ko plainte bɛ don a kama c'est pourquoi maire bɛ hakili latigɛlen don a b'a kɛ kɔdi bɛ yen juge bɛ yen mais personne n'initie des actions en tout cas minnu b'a kɛ o man ca donc Magma ko k'ale ka solution kɛra nin de ye mais il a le mérite d'avoir une solution. Il a le mérite de proposer une solution. Solution sera que il faut dissocier l'intention de la proposition. À quand l'intention kanyi. Voici la lecture que moi je fais. Bon, au yoro là, on peut même faire allusion un peu au cas de quand le président de la transition il était en Côte d'Ivoire. Il y a un problème. Parce que le problème est que du moment où déjà le président, le premier responsable de l'État dit Guéléa Béi, les revendications syndicales, les revendications sociales, il y a un contexte là. Est-ce que c'est le moment aussi qu'il faut que avantage voilà. Donc maintenant, à ce niveau, c'est... le contexte socio-économique. Voilà. Au fond, voilà. Ambe kule la ko warte ka surasi chamanta. Ambe kule la ko warte ka école karamo chamanta. Ambe kule la ko warte ka yentem ga grève nyinebo. Ambe kule la ko warte ka école karamo ga grève nyinebo. Ambe kule la ko warte ka maïsra ka doléance nyinebo. Au même moment, on be kata war boda wore créer jamana kun. Les gens se posent la question. Donc mon père Magma a qu'à intention quand nga ayemon proposé à te justifier. Niye sanduru ke manamana kola ibi laban ke manamana kola. C'est clair. Wa ke wakati te niye wa ake moyen te jamana kun. Wa ne bolo ate jamana de me bonne gouvernance la. Ako ma ube siran laban de nyoda tu be shweni ke. Mais ni be siran laban ye mu me dima koronkoro ki laban na ben. Ebe siran ka laban ye ngamu me ka dema ebe ko dun. Comme wore ka laban jorota. Mon père Magma aka gelende. Magma Mfaye, Wali Mbole Rasta dossier ngono, le Dabitao. Je crois qu'il est caissière ou quoi à CNT. Oui, CNT là, oui. Le Dabitao, c'est l'un des grands Rastas du Mali. Ndaro Garadimbala. Depuis 2007, les 20 ans de Thomas Sankara Ouaga, Blandine Sankara Dogomuso, Odile Sankara Dogomuso, Ntale les 20 ans de Sankara avec l'actuel ministre de la Défense du Burkina, Chérif. Nato le t-shirt de Sankara nya chama Sankara nae beta di Dabitao ma et génie cour qu'on a là tout mes postes de là wa concert de reggae ke ko Dabitao ti wa Dabitao est le grand frère et la référence morale de beaucoup de tous les rastas. Les militaires doivent être beaux. Wa armée qu'on a rassemblé à Cabo Climat. Ah bon? Nous verrons que de fou be jiginga wuli 11 mai. Fou be ji à 11 mai beta podium ko fa club de colonels de généraux à club à men on trop. 11 mai 60% des militaires des participants à club militaires. Ouais, depuis 91, 92, 93, marine sous américain on tout mène à la Kosobe. Parce que le reggae est la musique qui te permet reggae kenede ka mogote mo fini don talaje tu te relaxes. Finesita là. Élégancita là, ibi yerebla. Ras Dabitao. C'est mon tonton, c'est mon grand frère. Le grand frère du mouvement Rasta. Beaucoup. Les MSK. Allez de tout, mais Anazer Nyamogoyala. Mogota, on dit qu'il faut Rasta ou MSK. Depuis 20 ans, on a MSK ou toi là. C'est des officiers supérieurs de l'armée. Mais d'un, ni donna général Kounassa, tu m'as boli. D'accord. Yafomo. Nimba Fongo, 80% des gardes Rassadou. C'est-à-dire Mogoka Fomo. À Pundoeni. On a beaucoup de goût ensemble. Donc voilà, d'accord. Merci beaucoup. Rasbatnier, message d'Osro, parce que par rapport à la situation, fin Kamambe Bololo Kambi, Membi Kunkan, Abe Mouwereo Kunkan, notamment Kassoum Tapo, qui est notre avocat, et puis aussi notre papa Bachili, et Tunkoiti Dadouala. Mais j'ai vu que vraiment Mouwereo a insisté, j'ai reçu beaucoup de messages. Nibise a vraiment détaillé d'Odi pour que les gens comprennent. Non, Flo, voilà. Mon mandat doit là. Flo ye kabini samedi réunion min kera mbora kalam fen fe fora mbora kalam mu ye mun fo mu ma mun fo mbora kalam. Tout à fait. J'ai beaucoup de promos là-dedans. Et mon père Kassim Tapo, on a parlé à comment aba nyini fe
ngana kuma fa kana aha flanan fana nye munu nye papier munu nye ko plainte do mon père Bachili kama ani enfant Bachili ani tapo ani ne kama c'est pas signé. N'importe qui peut s'asseoir et écrire et il y a tellement de fautes là-dedans. Chamam se ka ke. Donc neta jati silma enta jati samiye. D'accord. Oui, Sabana, Flana. Sabana, je dissocie la personne morale des syndicats et la personne physique des personnes. Émission follow Nyemungem Blale. Nous maintenant contacté avec Silima et Sam. Tout à fait. Pour aller les voir. Nyemouye Kasobongono. Tugo diamse coup demain. Ok. Wahalibi, je vais le faire parce que pour moi le syndicat c'est la personne morale et non la personne physique de quelqu'un. Je dissocie les deux. D'accord. C'est clé nébolo. N'importe qui peut s'asseoir et écrire n'importe quoi kabla kafoko beta. C'est pas ça. Donc kana bimoka kana mogo jalakiti. Oui, fin d'oeil. D'accord. Et donc là je remercie, je salue Chouala Bayaya beaucoup. D'accord. Mais je n'accuse pas. OK. Ibi Sigi, voici pourquoi j'en ai pas parlé. D'accord. Parce que voilà un peu. OK, merci beaucoup pour la précision. Donc, ni ambassadeur Kata très rapidement avec le les grèves. Thème. Voilà, UNTM. UNTM ta. Voilà. UNTM est fin d'ok. Akabo aklima. UNTM est préavis de grève ou minda. Moko kalame. Katle. Enga fora ka ni UNTM bek me coup d'état là. Wallahi. Ko katle re. Suko nya yoro nya vie nguni mi closer mais suko 2 kg chima. Me coup d'état kila. Mais suko 2 kg. Rasa ka foresa ni 2 kg bombardé bara. Mais coup d'état qu'il a nga farine trop. Yentem ko considérant l'abrogation par le Conseil des ministres des décrets de nomination de 22 travailleurs relevés pour faire de grève et leur non-affectation à d'autres postes depuis le 18 décembre 2020. Ko grève kela fla grève kela mugon flani mugon fla. Ulu kelenga grève ke Conseil des ministres ici kulu wuli kabu placer la cabinet décembre kolo le temps en chigin. Après des menaces des sanctions solennelles proférées par le président de la transition à Abidjan et du ministre de l'administration territoriale à plusieurs interlocuteurs, dont les représentants de l'association des retraités de l'administration territoriale. Abidjan. Administration territoriale est Bagabagali Mfonake. Administration territoriale est retraitée l'homme. Kouye Mouani Flaouli Kabwa placé là. Considérant les 9 Oumouli, Oumoubla Roshi, Oubebe Sobi. Yafamu. Et considérant les effets néfastes de la privatisation ayant entraîné des liquidations d'entreprises dont celle en vue de la Comatex, déjà transition il m'a fait la Comatex il faut en faire. Quand les coups aya la medem balmo. Comatex il fait l'icône de papier la benendo. Transition boulot. Considérant les effets néfastes de la privatisation ayant entraîné des liquidations d'entreprises, ni mamimba don, jamana ka société ba chama fereli wolola kololo mina maukan. Mugo mimbo don. Kowa gouvernement courant transition moko ubaka donc celle en vue de la Comatex ko Comatexi au beko fe ko Comatexi fana féré. Considérant l'inexécution de la mise en œuvre du procès verbal de conciliation du 5 février 2021 entre le gouvernement de transition du Mali, le Conseil national du patronat du Mali et l'Union nationale des travailleurs. Ko benka minkera février kalo clé duru sans bafla ani muga ani clé. UNTM ani patronat ani gouvernement tcheko benka manya la walea anya munjalaki bibeka kaya le non respect de la parole donnée le non respect des protocoles signés ko ibeka kawji mere ko ko mo tumba foko kan kelintiki ko bika kera kan chamantiki tout à fait gouvernement isigi ka laidu ta ka protocole signé ko nye femi fo mbala walea ni wakati kono o wakati temena o mala walea. Donc c'était le refrain des contestateurs. O de ma kebeka bokundo. Coup d'état kera ni ne fana kama. Coup d'état kedo, ku ibeka e protocole signé ka enseignant nege, chogal era for meeting night. Ku e protocole signé enseignant janvier 2018 ko wala sa ka élection 2018 ke. Comme élection bané ku yu banka ke. Chogal ya ma campagne jouer. M5 fendo. Ka jumbora nodi. Ku ibeka te foi la te laidu foi timeble. Oh, yentem fana ko transition inte foi laidu foi time. Voici. Kurita kera jaw bora ka mufo. Wage mufo to. Ulu pnele mfla bi ku dalaka uteka bato. Bon. Uye discours minke odo yalkwe. Yentem ko de la ko ni bekama ni uka lanyini masabati ubeta kle duru barablala kadam netene
mois de mai tile 10 ani 7 0h ka taa se juma mois de mai tile 21 wa ni fɛn ma bɔ o fana bannen na k'u bɛ baara bila banbali kɛ l'UNTM poursuivra cette grève du lundi 24 mai à 0h au vendredi 28 mai à 0h et elle se réserve le droit d'une continuation de la grève à partir du lundi 31 mai lui donnant un caractère illimité. Ko le 28 mai ni fɛn ma ɲɛnɛ bɔ le 31 mai u bɛ baara bila u tɛ baara ta mun kɔfɛ bilen f'a ka ɲɛnɛ bɔ illimité. Parce que Koumou Dalakan Bouya, non-respect du protocole signé, non-respect de la parole donnée. Quand je me fondation, a trahi, tout le monde a trahi. Moi, c'est la question que je me pose. Oh, vous êtes premier même Inga Odona, vous êtes comment de fort, catholique discours. À quoi on peut aussi se demander quelle destination a été faite des milliards de francs CFA généreusement affectés par le président renversé pour contenir la pandémie de coronavirus. A coronavirus wari. Ko milliard ba mi na bena ibeka fait ka diga coronavirus kele. O ibeka tale ko milliard utarami. Ya, ñingali gele. Yente mogo dun administrateur du be fambe. O be fambe oui. Comptable du wol karamogo du docteur du be fambe. Ni ye kan fo ba do ko milliard kun soro la. Wa ibeka tara ka milliard toyi. Enseignant bora ko de fo na wakli be coup d'état clé fla. Enseignant ko et le ministre de l'économie et Dafé. Ko Dafé tu war be ñene bo. Oui. Ka tun to ka viro ko konti kono ko bi ko na fo ko warte ko war be mi. Oui, et Adama fon ba ka sorti la. Vidéo la o de fo. Oh, yente moko ko ku ibeka milliard fana mi fana digo akire ko war be mi. Ni wo ye ka fo ba do de ko war tumbi. Tout à fait. Ou ko de toute évidence yal kwe. Ni ou ka kuma kan naje. Ako quand de voix en méconnaissance de trucs voilà. Ako derrière l'UNTM, il y a un fait. Il y a des citoyennes et des citoyens, des cadres meurtris par les graves injustices sociales. Ko yentem kono malien muso ani malien chow de ba kono. Munu nu tonyonen bebi bingali fait, farawli fait. Au salaire multimillionnaire que s'octroient les responsables. Ko jamana nyemugo sara miye million chamanye. L'UNTM oppose la modicité des traitements appliqués à ceux qui pendant 30 à 40 ans de service n'ont pas encore eu 500 000 francs. Ko fonctionnaire be mali kono 130 140 be barala u ka sara te wa kɛmɛ bɔ au même moment ko jamana ɲɛmɔgɔ dɔw sara ye million caman ye ala mɛ dɛ a ko pour le calme dans notre pays kan ka jamana basigi kaba nombre de salaires des autorités de la transition devait être divisé par 100. Divisé par 100. Ko transition ɲɛmɔgɔ caman n'an b'a fɛ jamana yi ka basigi k'u ka sara ka tila siɲɛ 100 ko de bɛ se ka jamana basigi o kɔrɔ pour que la grève dabila bandaw ka dɔ bɔ a sara la. Jaw ka dɔ bɔ a sara la Ashim ka dɔ bɔ a sara la Mutarawan ka dɔ bɔ a sara la a ye taa nin fɔ kaw jumi k'u ka dɔ bɔ a la yentem bɔra nin di autrement dit ni dɔ ma bɔ ninnu sara la mun bɛ na ka na fɔ an ye ko wari tɛ jamana kɔnɔ ko mɔgɔ si t'a minɛ ko wari tɛ gɛlɛya tɛ yen aw bɛ ka million caman ta kɔn ka an dɛni nin ye yentem ko k'olu tɛ sɔn a ma bilen voici le problème Yalkoye. Prison gardi mɔgɔw fana ta kaso bɔ mɔgɔw ta Yalkoye olu fana ye fɛn min nabɔ ni olu ka grève fana lajɛ Bamako MCA Kenyoroba Mali kasobon club bɛɛ ni y'u bɛɛ lajɛ Yalkoye bibi na u bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Ala de b'a dɔn u ko di u ko olu bɛna grève kɛ ka mun de ɲini u bɛ grève kɛ ka fɛn min ɲini o ye fɛn min ni u ni jamana yɛrɛ sigira ka bɛn fɛn min kan n'o ye u ka giri ka yɛlɛ garadi kelen kasobon gardien t'u la o garadi kelen sɔrɔsiw t'u la i b'a sɔrɔ ni sɔrɔsiw bɛ 10 ta yɔrɔ min na kasobon gardien bɛ 40 ta ye ni policiers bɛ 10 ta yɔrɔ min na kasobon gardien bɛ 40 ta ye u bɛɛ ye garadi kelen u bɛɛ bɛ se ka sa wa o kumakan kɛra k'o traitement kɛ wa jamana ko tiɲɛ b'aw bolo wa an bɛ layidu di aw ma an b'aw bila aw ka hakɛ kɔnɔ k'aw ni tɔw kɛɲɛ nin don o don de fana tɛmɛra l'État a été pris en défaut du respect de la parole donnée non respect du protocole ko le kumakan tɛ barikala bilen anw bara yan Yalkoye ne ye fɛn kasobonba kɔnɔ
maa 2,000 ani maa 600 ni kɔ o de bɛ kasobonba kelen MCA la MCA maa 2,000 ni maa 600 ni kɔ la mɔgɔ 400 dɔrɔn de jugelen don minnu ka ɲangati hakɛ dɔɔni sur maa 2300 2,000 ani maa 200 ni kɔ olu bɛ ka kiiri ma kɔnɔ dɔw bɛ kasobonba kɔnɔ a bɛ san 2 san 3 bɔ u ɲɛma da juge kan juge m'u wele est-ce que dossier yɛrɛ b'olu la tuguni dɔw ka décision bɛ tunu a bɛ taa ɲini de ne ye nin bɛɛ ye n bɛ Fofana fo de l'amnistie n ye procureur ye yan u ye Fofana bila ka taa dépassement de délai ɲini et kasobon directeur a tiré l'attention des procureurs de l'administration pénitentiaire même des différents ministres de la justice depuis Malik Puruti tout même Bathily allez se mun ye n'u nana d'a ma a b'u bila yen premier cabinet mini mɔgɔ 40 kan ka kɛ yen kunu ils étaient à 80 et quelques personnes le double deuxième cabinet mɔgɔ 400 ni kɔ quatrième plus de 200 personnes dɔw mɔgɔw bɛ si cogo di dɔw b'u sigi k'u ɲɛsin dingɛni ma a b'aw sigi chef de chambre bɛ filɛ fiyɛ ko piri n'a fɔra piri n'i sigi position min na fo fajiri b'o position na dayɔrɔ tɛ yen so min kan ka mɔgɔ 10 ta n'i ye mɔgɔ 100 bila yen prison gardien de bɛ place d'u ma yali ko i bɛ don kasobonba kɔnɔ i bɛ dɔw ye tɔgɔma sen bɛ fununen u bɛ tile ban infirmerie la sen fununen don si cogo don kasobonba jɔra pour 400 personnes ils sont à 2700 souvent kasobon gardien Kiple n'a ka mɔgɔw Lecha n'a ka mɔgɔw Moussa Bessé n'a ka mɔgɔw 3 équipes u bɛ mɔgɔ minnu convoyer ka taa kaso la parfois 150 prisonniers i b'a sɔrɔ mɔgɔ 15 de bɛ da u kan ka taga ka taa n'u ye prison tribunal la 40 50 60 100 prisonniers parfois o ye risque ba ye dɛ u bɛ se ka sa sira la e ka national jour lajɛ prisonniers bɛ mun da mɔgɔw ka transfèrement ni fɛn na a risque Morrison ta kɛra a y'a yira marifa tɛ yen condition tɛ yen sara tɛ yen au-delà de ça u bɛ baara min kɛ Yalko ye yɔrɔ i bɛ national jeu ye kasobon ɲɛmɔgɔw bɛ drogue ni fɛnw minɛ américains ka kasobon Mexique frontière la Colombie frontière la les grandes prisons drogue bɛ don cogo min contrebasse bɛ don cogo min mais n'i taara kasobon ta la i dabari bɛ ban moi j'ai vu des choses babini kura in u b'a ta k'a cɛ ci ka zuin kɛ ka fa ka kole tapeti kelen ne ne ka mɔgɔ bɛ n b'o babini don ka taga babini tɛ da scanner kan ne ye dɔ ye denmisɛnninw bɛ don ni babini ye u bɛ taa bɔ mun ye u b'u sigi baro la u b'u to baro la a bɛ samara échanger mais gardiw ka observation u y'o déceler sogo min bɛ kɛ na la wurulanti a bɛ don Mayiga n'a ka mɔgɔw u b'a bɛɛ fouiller k'a lajɛ foyi t'u bolo cuillère kɔ mais i b'a sɔrɔ sogo kolo u bɛ kolo bɔ k'a fa juin na ka tila ka sogo kole k'a ladon hali boucherkɛ ta ye sogo o t'o ye wa téléphone kelen téléphone bɛ dayɛlɛ a batterie k'a format ta k'a dilan k'a kɛ i ko juin a couleur b'i ko batterie ka k'a kɔnɔ ko non k'a banna a bɛ don wulu t'u bolo wulu min bɛ juin nɛgɛ t'u bolo nɛgɛ min bɛ juin aucun matériel mais ils arrivent par la fleur à détecter beaucoup de choses et préserver la prison de beaucoup de choses interdites là-dedans. Là, j'ai découvert un univers. Ne yɛrɛ docteur don dɔ u y'a fɔ ko n ka samara bɔ Exactement. da la Bon, o effet ne nana n'o ye. o ko n ka samara bɔ ni y'u ɲininka o ko ko même profiter ka premier cabinet Mourdiana ka mɔgɔw k'u bɛɛ fo Bako tout le monde Pujugu tout le monde Boli les Maïga les présidents k'u bɛɛ fo oui vraiment il le mérite n'i y'o lajɛ Kenyoroba bɛ ten Bagineda bɛ ten Bolen bɛ ten Sikaso kaso bɛ ten Kaye kaso bɛ ten les gardiens travaillent dans des conditions pas possibles Yalko ye pour combien Wanani prime Wanani prime même grade contre prix de double garde kono gendarmerie kono police kono o jamana kono ubetami Yalko ye voici
pourquoi prisonniers, prison grain, ou syndicat BEFAR, à travers le lieutenant qui est même venu d'ailleurs ici, qui est au bureau du fichier. Konaté, ils sont à saluer. Oui. L'État se doit, refondation, réparer l'injustice, rétablir l'équité, respecter la parole donnée, le langage de la vérité. Tout à fait. Merci. Merci beaucoup. Donc, Rasbach Anga Temnana. Ok, d'accord. D'accord. À tout à l'heure. On souffle, on revient à l'EDM. Rasbach, oui. Un dossier là-bas. Vous pouvez parler de l'estage. EDM, il fait entièrement fois la mercredi temeli. Mais je pense qu'il y a beaucoup à dire encore. La fèvre, oui. Amena le watimina. Nere bangera yoromi ka moyoromi. Moyanga tourner là. Poutou de Djeninae. Plus de 300 familles à Belgioleng me carré qu'on a 20 heures. Pour amener comme massacre famille. Énergie directeur est talgo kaide. A talgo klingelin. Awa rebe poto no de pas fitini abe mene. Ala ka kubesa ka kola. Yaninga do énergie kono. Yalkwe nye fendo ye prison kono. Mbo o chibla ka nini banda ufe akalaje. D'accord. Grasima kenyina. 22 septembre temele Garasimake. 2020 là. 2020. Janvier Garasimake. Fontenina. Il y a plus de 2600 prisonniers là-bas. Kassi Minkera. Wadisenga Wagati. Kureta Wagati. J'ai vu des gens là-bas. Dakarila. Koukabo, Koutebo, Koubeto Sariako. Ils sont condamnés à plus de 10 ans, 15 ans. Masongabo. Grâce à Bédo Mogosoudé. Particulièrement Basidiki. Basidi. Son cas est révélateur de quelque chose. Tchamambé, ou Ningrasi Kakan. 20 janvier, Temena. Mounebe Nalesi, ça veut 20 janvier, aurait. Tout à fait. Avec prison désengorgée. Avec Baran Nogoya, prison Nyamugoma. Ou Abba Tomunumbe Bla, ou Djigibeda Fasola. Ou Tessega Nyogoreka. Tout à fait. Parce qu'il n'y a eu vous comporter qu'à prison qu'on a Saria Bounya. Parce que c'est la bonne conduite qui permet
aux prévenus, aux détenus de bénéficier La grâce, quoi. de la grâce. D'accord. Donc, autorité au Koladje. Grâce Imake, depuis Ibeka Kle grâce Imake. Et wa dongo do mgo be condamné kata faraye. Prison gardien do mgo ta doulma do ka blabu blami, ils sont obligés ku beke nyogon kay. Donc, ou ka miri grâce ka. Très important. Ya famu. Tout à fait. Et Kati, sanan fara mgo. A dugutigi ya ka papier u chimabi. Depuis 2012, yelke ou ya nyini récépissé de déclaration pour association créée Kati sanan fara la. Ou ya créé association Benkan nan nyemgo Ibrahima Kaba Jakite. Là où nana ku association créée ku ka lañini ka fuga quartier fuga ko développer a sigidenw u ka lafiya kama sigi saniya la gestion du château d'eau ani yen jiko ani yen sugu les places publiques. Depuis 2012 l'association créée récépissé déclaration d'association le cercle du préfet. Dugutigi le 27 janvier 2021 le chef de quartier de Sanafara de Kati a électrifié Chi Kati Merma. Kafo Kaba fait place publique numéro 90 TF 824 à Kalakana au nom de la communauté Sanafara Fouga en vue de son exploitation en tant que groupe scolaire à Kassaka Wolsoy. École Soui. Au placé Mimbene. Na yini merfa ke Wolsoy. Il y a au placé de Beka Ninimbi Kassan. Le collectif des anciens élèves de Britanniques militaires de Kati. Ani sergent chef de police. Adaman Kounenu ba wuleko Anjeje. Wulu de Toroben Nkoina. Et qu'il faut qu'il se passe ça. Ka sankabo ekol soala ka ke sisoe. Mokobaro ni mineni erete kuma be sanima. Les anciens de le Britannique en complicité avec le sergent de police Adaman Kone nuba wule Djenje Adjenje katika dombado. Wa munu taranem na le kuma dola le. Ma chamano mentu to la bo. Kuma le tronani cadre là mais bonaye. L'équipe qui a été me chercher chez moi, il en faisait partie. Avec sécurité d'État, il est de Kati. Chef de village, comme Merkou de Mouka Dougolo Katoubulo, a Yoroka Kay, qu'on soye. Oh, nous n'avons pas que soye. Yoro Kassimia Fokleduka. Ko Somru Meka Sankati. Kaba Kalama. Kassim Mamo Trofo, Amadou Goulou Lofo. Émission Gentleman en Kassim a été faux. On y a une investigation que j'ai mis des millions là-dedans. Nia Ladje, Doukolo Koko Plateau, Yoro Mimbe Nabe Wuleko propagande, chose de propaganda, Maki Korodo, Osana, le numéro 203 G et I. Avec Fatoumata Kouloubal Toro de Djorola, oui, joint. Magloyambi. Koko Plateau 186K, parcelle 186K. Nklara Barabella. Koko Plateau centre commercial, le numéro 67. Avec sa pompier crève bi boulangerie beka Djouaorola. Munta Dombado. Menali. Koko Plateau zone 300, le numéro 345A, le numéro 345C. Elle compte Clara Peu. Yafam. Chekou Koulibaly, avec sécurité d'État là, a tout mettre défense là. Loi de programmation avec Watimina, allez tomber. Quand tu me 1200 et quelques milliards d'ouna Watimi, c'est que tomber financier là. Ah ouais, ça sera tombé défense là. Défense là, Médaille. Mougo Mounoumé ka wole sa ka bo mago ka war dulu ka depuis kasi mumana katika tata assemblée. Asana manso munu tola en Clara Bella. Médaille. Coup d'état Nyekoro. Rencontre Minkera Korofina Zernina. Il y avait un commandant, il y avait un lieutenant-colonel. Korofina Razel, je veux dire. Korofina Razel. Rencontre Minkera. Elle couille, j'ai tout. Coup d'état qu'elle est 10 jours. Déplacement Foulo Minkera Kata Ouaga. J'ai au premier vice-président du CNSP. À avion Gono. Mamoun Toumbé. Elle couille Clara Bella. L'avion présidentiel du Mali. Et Trali Mingue Ouaga. Médaille. A passager Klenglena. Statue Mimboula. Mbabedo.
cɛ ni muso n tilara bɛɛ la n bɛ dan ye an bɛ jamana jɔ de la fɔlɔ. Tout à fait. Kuranko n'an nana ye EDM Balenge postu jenina EDM mɔgɔw bɔra ko kuran dɛsɛli bi Côte d'Ivoire nɔ b'a la ani Balenge postu o jenina yɛliku ye Balenge postu jenini Ala nɔ tɛ Jibirila nɔ tɛ Wɔkulɔ nɔ tɛ jinɛ nɔ tɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman dɛsɛ ɲɛsigibaliya marakojugu l'absence d'anticipation l'absence de prévision la mauvaise gestion la mauvaise solution o de Balenge postu jeni je démontre ni courant bɔra Côte d'Ivoire kana n'a bɔra Manantali kana yaliku a bɛ don yɔrɔ min fɛ o ye Balengew de ye ani Sirakɔrɔ Côte d'Ivoire taw mana don Balenge postu de bɛ wele ko poste de répartition ni courant bɔra Côte d'Ivoire kana a bɛ na Balenge n'a na Balenge b'a tila Sotiba k'a tila Dar Salam k'a tila Badalabugu olu bɛ sɔrɔ k'a transformer en électricité de consommation ka sɔrɔ k'a di du kɔnɔnaw ma Balenge poste de répartition ye il répartit l'électricité entre des postes de Sotiba, de Dar Salam, de Badalabugu. Maintenant, kabo Balenge kana Sotiba postu la, kabo Balenge kana Dar Salam, kabo Balenge kana Badalabugu, kablu min bɛ ni courant bɛ tɛmɛ o fɛ, o réseau min bɛ yen, o réseau o de tiɲɛnen don, o falen don depuis anw fitini, vétuste, lamentable, dégradé. Oh, Barou Diarra, l'actuel DG de l'EDM, a une solution Johnsoro. Il y a un réseau clair. Courant mena Balenge a tse ka se Dar Salam parce que kablu mbetane o kablu aka fegen a segenen do. O le article chamoy ko Barou ka hakli tianya kama aka faso kanu kama katara groupe sigi Badalabu atara groupe sigi yanfɛ ko pour pallier. Oh ne tara groupe sigi Dar Salam ko courant min ganga bo Balenge kana Dar Salam o courant tɛ se kana parce que kablu mbo transporter kablu ganga kemeta o desera tse ka tɛmɛ 30 ɲɔgɔn na ka exemple do. Oh n'a bɛ se ka 30 dɔrɔn de ta tɔ 70 e taara groupe sigi Badalabugu ko ka o 70 bɔ oh courant kɛmɛ min bɛ Balenge n'a tɛ se ka se Dar Salam a tɛ caya Balenge ma. C'est clair. Donc au surcharge stockage min bɛ yen o stockage de nana ka fɛnw bɛ chauffer fo k'a bɛɛ péter k'a bɛɛ jeni. Voici l'explication technique de l'incendie de Balenge. Le surcharge. Parce que Balenge mana courant reçoit, a kan ka di Dar Salam, ka di Badalabugu ma, ka di Sotiba ma, n'a dulu ma a bɛ lafiya. Abo dulu ma ni kablu mi o kablu de sɛgɛnna. N'a kan ka kɛmɛ di Dar Salam ma kablu mi se ka taa misali la ni 20 dɔrɔn de. A tɔ 70 bɛ to ale bara ye. Donc au stockage n'a bonya faut que Balenge jeni. Il y a voici l'explication technique. Oui. Tu comprends? Donc, oui, moi, alors que transformateur me Balenge, no tiena, pour que ka nyogon glan, il faut 8 mois. Hein? Ah bon? Kalo shegin. Parce que moi, chita glan ka fournisseur, c'est un glan ka blain. C'est pourquoi c'est ce qu'on appelle dans la gestion prévisionnelle des risques. Un bon dirigeant, un bon responsable d'une société. Fin mon fin koy abse ka josini. Ibse ki sigine ko réseau be tien. Balenge be décès. Oni Balenge décès ka keme akanga ke amogo be courant kemela. Balenge be se ka décès ka bisa ba dorondama. Ato bi olon vlambe jelo do. Oh Balenge be se ka surcharger. C'est tout fontaine wati. Tout à fait. O kablu mumbe bo Balenge ka ta Dar Salam. O kablu be chokodi. O kan ka laje des mois avant. Des mois avant, oui. Na kablu segene ka remplacer Jona. Wagati mina mogo tala ka remplacer wagati ka beni mogo be ala wagati. Tout à fait. Pour ka kana jo wagati. O logiciel be ane. Il faut ko logiciel de simulation. Abeya. Awo. Mali de asan. O logiciel be, logiciel munu abe assimiler ka ke ikomi
courant min bɛ bɔ Badelenge ka taga Dar es Salaam a bɛ taa câble min fɛ o câble bɛ cogo di n'i ye courant tension 30 bila ka taa câble bɛ kɛ cogo di est-ce que a bɛ tiɲɛ wa n'i ye 40 bila a bɛ kɛ cogo di n'i ye 80 bila a bɛ kɛ cogo di n'i ye 100 bila a bɛ ci wa a tɛ ci la simulation te permet d'évaluer la solidité la capacité des câbles i b'a dɔn o la ko ka bɔ Balenge ka taa Sotiba i b'a sɔrɔ câble min bɛ 100 mètres kɔnɔ o ka ɲi a tɔ bɛ ka ɲi ou bien nin bɛ o ma ɲi a tɔ bɛ ka ɲi yɔrɔ min ma ɲi la machine te montre ça et ça vous donne le temps de changer ça pour que funteni wagati aw ka câble ɲumanw sɔrɔ minnu bɛ se ka 100 mégawatts transporter c'est ça les logiciels de simulation Mali y'o san à des millions ka mɔgɔw former a la nka bi o mɔgɔw bɛ wulila ka bɔ yen ka t'olu bila bureau kɔnɔ ko secrétariat il y a plus de personnel qualifié pour la simulation a logiciel dalen bɛ yen Arasa de bɛ ka kuma dɛ ni ye phase D de ye sun de bɛ n kan n'o tɛ n bɛna yɛlɛ et Barou est là-bas depuis 30 ans et la gestion prévisionnelle il bɛ scénario de kɛ k'a fɔ Côte d'Ivoire bɛ courant 100 di an ma a bɛ se ka kɛ Côte d'Ivoire bɛ dɛsɛ san nata 60 la o a tɔ 20 an b'o bɔ min pour que an kana sigi ni Côte d'Ivoire dɛsɛra o don Magma y'a fɔ fɛlɛ don tɛ wuluden na mɔ don ye tout à fait chaque bon gestionnaire doit avoir une anticipation oh 20 mégawatts ni Côte d'Ivoire dɛsɛ la an b'o bɔ min Mali kɔnɔ yan i bɛ barrage lajɛ k'olu labɛn k'olu bila réserve la ni Côte d'Ivoire ta ye panta pour que an kana 20 mégawatts o kana jouer an kan pneu de secours bɛ yan c'est comme mobili n'i bɛ taa voyage la i bɛ pneu de secours bila i kun mas e ka wuli ka Kayi sira ta mobili ka sɔgɔ ne ye Jɛjɛni sira la secours tɛ yen o ye jɔn nɔ ye n baara la dɛ n mamuso de ye n baara dɛ n hakili kana jigin pneu de secours la dɛ a fɔra n ye depuis n fitinin ko n ko man di karisa ye dɛ ni n ko n bɛ fɛn fɛn kɛ n yɛrɛ bɛ ɲinɛ a kɔ hali ni n ye miiri n bɛ ɲinɛ mon père ka hakɛ to ɲinɛ tɛ Barou b'a dɔn nin bɛɛ tout dirigeant responsable toute entreprise responsable gérée par des responsables a un plan de gestion prévisionnelle des risques. Côte d'Ivoire tamakɛ nin ya tout à fait est-ce que Ivoirien tun y'a kɛ yan Ala ye toute œuvre humaine est imparfait Ala y'an da ten Tayiruba ye la adamaden ka